Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma. Ni ye anw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛnnen. Bi farikolo ɲɛnajɛ maa welelen b'an bolo n'o ye Yusuf Ba Muktar. Ale bɛ an bolo yan nɔ. An kɛlen don k'ale invité sabula fɛn min ye Coupe du Monde éliminatoire o dolantan fila ka kɛ Ba Maliba fɛ Alamusa ani Kari o dolantan ninnu na an ka dege karamɔgɔ ale ye lisi bɔ. Ani ba an bɛna an da don lisi nin kunkun n'a ɲɛɲɛ na ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye. Nka yan'o cɛ ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ Mali kɔnɔ n'o ye championnat national Ligue 1 Pro ale jaabi b'an bolo an bɛ o jaabi di aw ma ani a programme o kɔfɛ fɛn min Ligue européenne des champions ale dolantan dɔw kɛra dolantanw ninnu tɛmɛnen kɔfɛ jaabiw dafalen b'an bolo ani fɛn min ye quart de finale ale programme fɛnɛ bɛ an bolo a bɛ kuncɛ ni championnat nationalw ye. An bɛɛ y'a ye kunu FC Barcelone ale bɔra ka an b'a fɔ koba kura kɛ tuguni ani a ka ŋanadenni n'o ye Lamine Yamal ye o jaabiw an bɛna an da don olu fɛnɛ la olu de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ ye bi ka jɛmukan da aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ Cheikh Bukadari Magasubani kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ n kun ye a da aw tulo kan cogo min na an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ o tile 15nan jaabiw olu dafalen bɛ an bolo kɔrɔ yan. Juma tɛmɛnen n'o bɛna mars kalo tile 14 ma Étoile Africa Foot Elite ale ni Isfasi dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 an b'a fɔ Sibiridon AS Police ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ 11 créateurs ka o banna 3-0 fɛn min ye AS Real Stade Malien o banna 3-0 ka taga Stade Malien kanu na o dolantan kɛra dimanche kelen na Joliba AS ye sebaya ɲuman sɔrɔ Étoile du Manden ka o banna 2-0 AS Korofina ale fɛnɛ binna US Buguba ɲɛkɔrɔ banna 3-0 ni ala ma baasi kɛ mardi don sa fɛn min ye AS Bakarijan ale ni US Buguni olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Binka FC ale ni FC Jara olu fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'an bɔra yen an bɛ miirinu kɛ États-Unis olu ka championnat la k'a da tulo kan k'a fɔ fɛn min ye su nin kɔnɔna na n'o bɛnna dimanche karidon su ma Atalanta ale ni Inter de Miami olu tun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Lionel Messi a kun tununa sabula kun tɛ ka balontan ni wagati na seginna ka na an b'a fɔ a yera nin dolantan na dolantan mana 2-0 ka taga 2-1 ka taga Inter de Miami kanu na Lionel Messi ale yɛrɛ ye bi égalisateur do Inter de Miami fan fɛ sanga 20 wagatiw la wa dolantan ale de taara ka kɛ a homme du match ye. N'an bɔra yen an bɛna fɔ ɲɛna fɛn min ye Ligue européenne des champions ale phase retour la an b'a fɔ ni o ye 8e de finale match retour ye FC Barcelone ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Benfica kan u banna 3-1 Inter ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Feyenoord kan u banna 2-1 Liverpool Paris Saint-Germain o dolantan o banna 1 kanangolo ka taga Paris kanu na fɛn min gɔyi na sa Paris ye sebaya sɔrɔ 4-1 Bayern Munich ale ye sebaya sɔrɔ Bayer Leverkusen kan u banna 2-0 fɛn min ye Lille ale bina Dortmund ɲɛkɔrɔ 2-1 Aston Villa ale ye sebaya sɔrɔ Club Brugge ka 3-0 o kɔfɛ sa fɛn min ye an b'a da tulo ka k'a fɔ bɛɛ tun bɛ ka dolantan min kɔnɔ Atletico ale tun bɛ ka Real Madrid bisimila dolantan banna 1 kanangolo o kɔfɛ sa fɛn min ye u nana cɛ bila ɲɔgɔn na la n'o ye gɔyi ye Real ye sebaya sɔrɔ 4-2 nka an ye kabako ko ye sabula Atletico ka dolantana dɔ bɛ yen nɔ Alvarez ale ye penalty ɲuman ba tan penalty nin donna an y'a ye Real joueur wulila k'a sen magara ballon na Alvitri a ma taga VAR lajɛ tuguni a ye penalty nin bɔ a ma mais dolantan kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw nana yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la cɛden n'o ye Julian Alvarez a ka penalty kun ka ɲi mais a kɛra fili bolo ye wa nin wagati nin kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ Real Madrid ale de ye équipe min dɛmɛnen don ni diɲɛ équipe bɛɛ ye a ko kumaw cayalen don kosɛbɛ sabula Atletico a bɛ i n'a fɔ k'u namarala ka di Real ma u ka bi min bɔra a kan bi nin ye bi ɲuman ye nka a bɛ kɛ cogo di Alvitri ka choix don o kɔfɛ an b'a da tulo kan k'a fɔ quart de finale ale programme kɛra ka ban u kan ka daminɛ fɛn min ye an b'a fɔ avril kalo tile 8 kɔnɔna na sa Bayern ni Inter bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Arsenal ale bɛ Real Madrid o bisimila FC Barcelone ale bɛ Dortmund bisimila o bɛ kɛ ka bɛn avril kalo tile 9 ma Paris Saint-Germain Aston Villa olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi mun bɔra olu la a b'olu sɔrɔ an ka donna nataw kɔnɔ yanni an ka don Europe championnat la an bɛna an ka invité fan fɛ bi an ka maa welelen n'o ye anw yɛrɛ ka ɲɛmaaba ye Mifa production na Yusuf Ba Muktar Traoré. Ouais, Momo basi foyi tɛ yen nɔ. I ka kɛnɛ kosɛbɛ. Walayi basi foyi t'an na. Sunkalo tagacogo bɛ cogo di? A kuma tɛ kɛ. Ɲinan ta nin. I ma tile in ye.
Ah, fi akuma ka ca dɛ. n'a tɛmɛna nin kan an dɔw bɛ yɛlɛma kɔlɔn kɔnɔ kosɛbɛ. An bɛ foli di filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma telisira ni bɔlɔlɔ siraw fɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko u bisimila jamukan kɛnɛ kan. O diyara an ye an bɛ foli di ma an b'a dɔn k'a fɔ éliminatoire dolantanw sera ka ban nin wagati na an ka cɛdenw yɛrɛ an b'a fɔ joueur dɔw sera Maroc sabula ba Maliba faso Maliba an kan ka dolantan 2 ɲɛnama kɛ dolantan minnu kɔnɔ an ni Comore bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ alamisa Kari ani Centrafrique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ Coupe du monde éliminatoire o dolantanw don an y'a ye dɔgɔkun kɔnɔ an ka dege karamɔgɔ n'o ye Tom Saintfiet a kun yalala a tagara Europe dugu caman na nka a ye lisi dɔ bɔ hakili la lisi ni a bɛ bolokɔrɔ lisi in bi yan ni ye lisi in ta k'a jateminɛ ne yɛrɛ ka kamanagan wɛrɛ yɛrɛ ye min ye ne jɔrɔna koba yɛrɛ ye min ye est-ce que an na se ka taa Coupe du monde kɛnɛ kan to min bɛ yen fɔlɔ o ye ɲininkali fɔlɔ ye o ye ɲininkali fɔlɔ ye sabula ni ye lisi in ta k'a lajɛ an bɛ Jigi Jara ye a kɔnɔna la o tɛ ko kura ye kosɛbɛ an bɛ Isufu Goyita ye ale komi ale kelen dɔrɔn de ye joueur logo ye ni lisi yɛrɛ kɔnɔna la kosɛbɛ Isufu Goyita ale bɛ Joliba AC la ale ka jeliw kɔlɔsibaga ye kosɛbɛ Ismail Jawara Suisse an b'ale sɔrɔ yen nɔ kosɛbɛ o gardien 3 bannen maintenant an bɛna défenseur la défenseur de ka ca kosɛbɛ défenseur ka ca kosɛbɛ mɔgɔ 9 kosɛbɛ an bɛ se Ablaye Jabi ma FC Galen oui FC Saint Gallen FC Saint Gallen ani Mamadou Fofana ka se Salim Jakite ma ka se Seku Ɲagate ma ka se ko Isiar Drame kosɛbɛ o tɛ donc an bɛ sɔrɔ ka se Amadou Dante ma ka se Musa Jara ma ani Fode Dugure ani Cheikh Umar Konate clairement kosɛbɛ mais nin yɔrɔ in na ne ma Kiki Kuyate nin ko in kɔnɔna la kosɛbɛ donc o ye ne yɛrɛ fɛn ye kosɛbɛ parce que i b'a dɔn souvent bɛɛ n'i ka liste don quoi mais i b'a dɔn an yɛrɛ minnu ye ballon-filɛlaw ye an b'an ka c'est à dire an b'a dɔn joueur minnu bɛ se ka mun kɛ quoi kosɛbɛ mais entraîneur ka ninnu a ka choix ye donc n'an bɔra yen nɔ an bɛ se milieu de terrain ma an ka camancɛmaw olu man ca ten kosɛbɛ Alu Dieng ka se Mamadu Kamara ma camancɛ ani Ibrahim Sissoko Bissouma n'o ye an ka jalatigi yɛrɛ ye kosɛbɛ Lassana Coulibaly ale Mamadu Sangare ale tɛ kura ye ale Mamadu Sangare Rapide de Vienne bon kura tɛ a bɛ équipe nationale kɔnɔ a ka dolantan man ca nka ale b'a kɔnɔ a bɛ taga ka segin awɔ nin y'ale ka seginni ye d'accord n'an bɔra yen an bɛna se attaquant de ma attaquant na an bɛ Kamori sɔrɔ yen ka Nɛnɛ Dorgelès sɔrɔ yen El Bilal Touré Seku Goyita Musaf Sangare Ibrahima Kone Yusuf Ɲagate ale ni Mamadu Kamara kosɛbɛ donc an bɛ nin de ye lisi ye kosɛbɛ lisi in kɔni kɔnɔ ne kɔni ye faamuya min kɔni sɔrɔ a la bon c'est à dire que an mago bɛ balontan mun na est ce que an bɛna se k'o sɔrɔ nin lisi in kɔnɔna la wa ɲininkali gɛlɛn sabula n'i y'a ta k'a jateminɛ an bɛ joueur minnu dɔn c'est à dire Mali bɛ se k'a fɔ ko a ye balon ni joueur minnu ye an ye t'olu la nin kɔnɔna la kosɛbɛ est ce que a faamu donc n t'a dɔn n tɛ entraîneur ka système dɔn et puis n tɛ entraîneur ka hakilina dɔn a fɔ ne ye conférence de presse kɛ a ye kuma caman a ye ɲɛfɔli kɛ o ye a ye ɲɛfɔli caman kɛ a ye kumana Lasini Sinayogo kan n'o ye an ka cɛlikosina ŋana ye wagati laban in kɔnɔna la wagati laban in kɔnɔna la an ka match caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a b'a firifiri a bɛ cɛli don tout à fait an ka Coupe d'Afrique tɛmɛnen mun kɛra Côte d'Ivoire yɛrɛ a ye cɛli caman don o kɔnɔna la kosɛbɛ donc n'i y'a ye k'a fɔ ko tɛ kɛnɛ kan a yira ma la ko o bɛ bana équipe nationale la mais k'o bɛ taa kɛnɛya a ka club la an ma se k'o yɔrɔ faamu parce que i b'a dɔn entraîneur man ka kɛ k'a fɔ k'e bɛ compte régler i ka objectif de ye quoi an tɛna fɔ est ce que an bɛna fɔ k'an bɛna se ka mɔgɔ mara c'est à dire kana k'i bɛna mɔgɔ mara quoi i n'a fɔ kana k'i bɛna éducation imposer mɔgɔ ou bien fɛn wɛrɛ bonya ye bonya ye quoi mais k'a fɔ k'i bɛna ko fasugu dɔ kɛ est ce que i bɛna équipe ɲali kama en un mot c'est des joueurs professionnels e m'u dege balontan na i b'u sélectionner de moi je pense que u ka caractère tɛ ka sira ye u bɛ résultat min di o de ye ka baara ye effectivement donc n'i y'a o ta k'o jateminɛ an bɛna se an ka camancɛ mɔgɔ ma an ma ni milieu lajɛ o ye Alu Dieng Mohamed Kamara Ibrahim Sissoko Ivu Bissouma Lassana Coulibaly Mamadou Sangare n'i y'o ta k'o lajɛ Jaje Samaseku tɛ yen Amadou Aïdara Doudou tɛ yen non et je crois que oui
Bon, ni Doudou Lassana Coulibaly là oui, Lassana Coulibaly. Donc ni Doudou ta jate minɛ k'a fɔ ko Doudou bɛ forum bala ko Doudou ma ye équipe nationale kɔnɔna la. Kosɛbɛ. A dabaliba mɔgɔ min. A bɛ mɔgɔ ye tuni. Mais fɛngɛ an ka entraîneur a ka ɲɛfɔli la. A ma ɲɛfɔli la, a ma ɲɛfɔli ba di o kan. A ko ten tɔ ko joueur minnu b'a bolo a dalen don olu la. Donc on ne change pas une équipe qui gagne selon lui. Voilà. Maintenant an bɛ polémique caman fana na réseaux sociaux sanfɛ n'o ye Ibu Bissouma ka capitaine Jalako ye. Fɛngɛ ta ye. Amarita oui. Bon n'i ye kow ta k'a jateminɛ. Amarika kɔrɔ ni Ibu Bissouma équipe nationale kɔnɔ kosɛbɛ. C'est-à-dire o tɛ wuli quoi. Mais EBC tɛ se o dusu b'i kɔrɔ dusu t'i kɔrɔ. Moi je pense que n'i ye kɔrɔbalen équipe kɔnɔna la bonya bɛ da i kan. O ye tiɲɛ. Tɛ tiɲɛ. An b'a ye équipe ba bɛ kɔnɔna la. C'est-à-dire k'a fɔ k'i biri kojugu ni. Sinon o tun bɛ se ka capitaine Jala di Lamine Yamal ma. Barcelone kɔnɔ effectivement. Mais fɛngɛ tɛ terrain kɔnɔ. I bɛ taa sɔrɔ Arafinha de b'a siri. Arafinha. Donc ni De Jong bɛ terrain kɔnɔ. Awɔ. De Jong de b'a siri. Donc ni Ter Stegen bɛ ale de b'a siri. Ale b'a siri. Donc a ye ko in ye kɔrɔya ko de ye quoi. Donc an b'an ka fɔ k'an bɛ polémique ko kɔnɔna la k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ kelen ninnu ɲɔgɔn cɛ. Moi je pense que malien bɛɛ dama ka kan Mali la. Kosɛbɛ. Et puis jɔyɔrɔ ko tɛ quoi. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Moi je pense que ni Mali ye coupe ta fɔ ko équipe nationale de ye coupe ta, a tɛ fɔ karisa y'a ta karisa y'a ta. Tout à fait tout à fait. Donc an b'a ɲini entraîneur fɛ a ka bɔ o ko ninnu kɔnɔna la parce que an tɛ k'a fɔ k'an bɛ kuma da la sa mais an ɲɛ b'a natogo la cogo min na. Ɲugujugu ɲaga ɲaga la wuli. A b'a la wuli. Donc ko dɔw bɛ yen nɔ a ka nafa ka bɛna olu fɛngɛ quoi. An mago t'o la bi an ka équipe nationale kɔnɔ. Tout à fait tout à fait. An ka objectif ye min ye an ka taa coupe du monde na. An ka laɲini y'o de ye. An ka coupe d'Afrique ta. A banna. N'i y'a jateminɛ génération minnu b'anw bolo. Bakanalisi kɔnɔ jɔkɔlɔsibaw an bɛ se ka fɔ c'est bon à ce niveau ka ɲi. N'an nana défense la effectivement Massadio Aidara a place bɛ yen. Aujourd'hui il est titulaire dans son équipe a bɛ jouer a degelen don équipe nationale ballon-tan na il est très bien Massadio place bɛ yen. I n'a fɔ i da tura Kiki la bon un moment donné Kiki yɛrɛ de y'a ɲini k'a b'i kɔ don équipe nationale la mais n t'a dɔn ko n b'o kɔnɔ o bɛ kɛ joueurs b'a ɲini ka taga mais négociation bɛ kɛ u bɛ tila ka segin taga sɔrɔ fɛn dɔ de kɛra mun ma bɛn joueurs ma u b'a ɲini ka taga o y'o yɔrɔ ye bon n'i y'a jateminɛ pour ka défenseur kɔnɔntɔn a ka ca et puis ne ma mun faamuya entraîneur ni ne nana ka milieu la sisan milieu 6 nin na i b'a kalama ko nin milieu 6 bɛɛ bɛ jouer poste kelen de la nin bɛɛ ye 6 de 8 t'a la meneur de jeu t'a la. Kamori ou bien attaquant de fait. Bon, comme souvent il y a un fait on t'a raté. Kamori mena attaquant on a mis à milieu. Par exemple ça Alou Dieng Sissido. Mohamed Kamara Chamanche Sissido. Ibrahim Sissoko Sissido. Et vous Bissoumanga Tongono Sissido. On va forcer qu'à la G d'ici là. Atenya Bolo Dorete récupérateur de droit ton kononana. Lassana Coulibaly gladiateur récupérateur de do ni nana Mamadou Sangare lajɛ Rapide de Vienne na récupérateur de do donc Mali ka milieu bɛɛ récupérateur ka kɛlɛ kɛ ka ballon minɛ mais ka kɛ tɔrɔsi ye attaquant ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ nin liste la o tɛ nin na Amadou Aidara peut faire ça Djadji Samasekou peut faire ça mais olu tɛ nin liste la bon ni an nana attaquant na n'a bɔra Nene Dorgeles ni Kamori la i ka nin attaquant tɔ bɛɛ ye nefu fixe de couleur t'a la i n'a fɔ Lassine Sinayogo ale bɛ jouer couleur la Fousseni Diabaté ale bɛ se ka jouer couleur la Adama Malouda ale bɛ se ka jouer couleur la bon ni i seginna ka na hali cɛmancɛ la Adama Traoré Nos ale ye torche ye il peut jouer 10 ale tun bɛ se ka don liste la ale fɛnɛ t'a la an ka cɛnin bɛ ballon tan Algérie ni a jouera équipe fɛn o fɛn équipe espoir fɛ Jeux olympiques la Salam Agi Djidou 10 do par exemple 10 minnu b'an bolo sa a bɛ se ka ballon minɛ ale ka ballon minɛ ka munumunu ka passe ni fɛnw kɛ ale bɛ se k'o kɛ o tɛ nin équipe kɔnɔ voilà i b'a jateminɛ a ye joueur camanw de ta joueur minnu bɛ jouer poste kelen na k'a daminɛ kɔfɛ ka na camancɛ la ka na ɲɛfɛ o de ka ca la i m'a ye ballon-tanna minnu c'est à dire i bɛ se ka 2 ta ka 2 to yen i m'a ye vraiment a bɛ fɔ cogo min na liste ko ye fɛn dɔ ye a ma nɔgɔn liste mana kɛ cogo cogo mɔgɔw bɛ kuma komi a yɛrɛ ko k'a tɛ ballon-tanni cɛ ɲuman kɔ k'ale bɛ fɛ ka victoire de sɔrɔ parce que a y'a ye Mali ka ballon-tan ye ballon-tan cɛ ɲuman ye par finale an bɛ matchs perdu lui il veut une équipe qui se bat pour la victoire donc an fɛnɛ bɛ jateminɛw kɛ an bɛ segin liste kan Djigui Diarra Young Africa Youssouf Koyita Joliba Ase Ismaël Diawara ale bɛ Sirius la fɛn min ye caman défenseur olu ye maa 9 ye Abdoulaye Diaby FC Sangalé Mamadou Fofana
ale be fɛn min ye awɔ ni Anglais de Révolution États-Unis ale be Salim Diakité Palerme Italie Sekou Niakhaté FC Braga fo ka se Isiar Dramé ale be Estrela Amadora la Amadou Dante ale be fɛn min ye Uruaka FC la Moussa Diarra Alaves Fodé Dougouré Red Star FC Cheikh Oumar Konaté ale be Clermont Foot la ni nana caman camanw la Aliou Dieng ale be Al Khaloud la Mohamed Kamara Al Sadd fo ka se Ibrahim Sissoko Bokoum Yves Bissouma Tottenham Lassana Koulibaly ale be Lecce la ani Mamadou Sangare ale be Rapide de Vienne na ɲɛfɛmaw la sa Kamuru Doumbouya ale be Stade Bressois la Néné Dorgelès ale be Red Bull Salzbourg la El Bilal Touré ale be Stuttgart la Segou Goïta CSKA Moscou Ibrahim fo ka se Moustapha Sangare Leski Sofia ni ye joueur kura ye pointi do bidonna do ni ye a ka statut sugu lajɛ ɲina an b'a fɔ déjà après 23 matchs la 5 buts et 3 passes décisives à son compte a ka tɔn kɔnɔna na an b'a fɔ a fɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon a ka tɔn kɔnɔ kosɛbɛ nin bɛna kɛ ale ka weleko fɔlɔ ye n'o ye Moustapha Sangare awɔ non belebele jamujan don a bɛ se ka kɛ hali remise kɛla ɲuman ye pour permettre à nos joueurs minnu bɛ se tiri la ka se ka bi don fo ka se Yusuf Niakhaté FC Banias ale bɛ yen ani Mamadou Kamara ale bɛ Stade Lavallois la donc a ye nin cɛden ninnu de ta ntolantan a bɛ ka kɛ ka bɛn fɛn min ye Coupe du Monde ale qualification na i bɛ a jateminɛ 5e journée Comore Mali an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn alamisa n'o bɛ bɛn mars kalo tile 20 ma Marokokaw fɛ yen 6e journée Centrafrique Mali an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn lundi ma n'o bɛ bɛn mars kalo tile 24 ma a bɛɛ bɛ kɛ Maroko kɔnɔna na i y'a fɔ cogo min na an bɛ jateminɛw kɛ ni a ko nana laban ni kɔni ye anw kɔni hakilinata ye an tɛ k'a fɔ k'a ka lisi ma ɲi mais an yɛrɛ hakilinata ye min ye an ka yeta ye min ye yɛlɛma mun tun bɛ se ka don a la kosɛbɛ an fana bɛ se k'o fɔ tout à fait voilà donc kojugu tɛ k'a fɔ ko an bɛ ka critique ni fɛngɛ kɛ tout à fait mais an fana ta ye ni Mali gagné na a bɛ diya an bɛɛ lajɛlen a ka d'an bɛɛ tout à fait voilà Momo oui o de tun bɛ ne bolo ka expliquer dɔɔni ni diyara an ye ok an bɛ foli d'i ma kosɛbɛ an bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taga fɛn min ye championnat nationalw la n'o ye Europe championnatw ye championnat européen na sa an b'a daminɛ Ligue 1 français la olu ka tile 26nan dolantaw na sa Nice Auxerre o bana 1-1 fɛn min ye Nantes Lille o bana 1-0 fɛn min ye Monaco ye sebaya sɔrɔ Angers ka o bana 2-0 Lens Rennes 1-0 Lyon ale ye sebaya sɔrɔ Le Havre ka 4-2 Brest Reims olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 an ka denmisɛnnin dolantana yera nin na n'o ye Magalu ye mɔgɔ caman hakili b'a la an ka denmisɛnnin dɔw mun tun bɛ Coupe du Monde kadi la Sumayila bolo donc ale ye a ka dolantan fɔlɔ kɛ Faransi ni dolantan na a yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyara nin match kɔnɔ kosɛbɛ caman don Magalu an bɔra ka mun fɔ sisan nɔ i b'a jateminɛ n'o ye Torchi ye ka kɛ meneur de jeu ale bɛ se k'o rôle jouer donna nataw kɔnɔ o kɔfɛ sa fɛn min ye Montpellier Saint-Étienne o bana 2-0 ka taga Saint-Étienne kanu na Strasbourg ale ye sebaya sɔrɔ Toulouse ka 2-1 Paris Saint-Germain ye sebaya sɔrɔ Marseille ka o bana 3-1 n'an bɔra yen an bɛ taga Angleterre olu fɛ yen sa olu tun bɛ tile 29nan na Everton West Ham 1-1 Southampton ale binna fɛn min ye Wolverhampton ɲɛkɔrɔ 2-1 fɛn min ye o kɔfɛ sa Nottingham Forest ale tagamara ka sebaya ɲuman sɔrɔ Ipswich Town ka o bana 4-2 fɛn min ye an b'a fɔ Manchester City ale ni Brighton olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Bournemouth Brentford 2-1 Arsenal ye sebaya sɔrɔ Chelsea ka 1-0 Fulham Tottenham o bana 2-0 ka taga Fulham kanu na awɔ kosɛbɛ nin ye Tottenham ka match 15nan ye o ye mun perdre ɲina o ma se ka sebaya sɔrɔ mun na ɲina o kɔfɛ sa Leicester ale binna Manchester United ɲɛkɔrɔ bana 3-0 n'an nana bɔra Angleterre an bɛna Espagne Espagnolw fɛ yen Las Palmas ale ni Deportivo Alaves bana 2-2 an ka cɛ de bɛ yen nɔ Musa Jara ale bɛ tɔn na yen nɔ fɛn min ye Valladolid Celta o bana 1-7 ka taga Celta kanu na Mallorca ye sebaya sɔrɔ Espanyol ka 2-1 Villarreal et Real o dolantan bana 2-1 ka taga Real kanu na dolantan dumanba an b'a fɔ Real gardien a jɔra a jɔyɔrɔ la ni dolantan na kosɛbɛ o kɔfɛ Girona Valence 1-1 fɛn min ye Betis Séville
ale ni Leganés o banna 3-2 ka taga biti kanu na. Fɛn min ye Séville ale bina Athletic Bilbao ɲɔkɔrɔ 1-0 kanangolo. Getafe ale Osasuna ci 2-1. O kɔfɛ sa fɛn min ye FC Barcelone ale ni Atletico tun bɛ ɲɔgɔn na. Atletico yɛrɛ fɛ yen. Atletico fɛ yen. Dolantan dumanba, dolantan dayɛlɛnnen an b'a fɔ a banna 4-2 ka taga FC Barcelone kanu na. Dolantan kɔnɔna na an bɛ sanga 50 sɔrɔ wagati min na, sanga 55 yɛrɛ o y'a sɔrɔ Atletico ka 2-0 bɛ Barça la. I m'a ye an bɛ t'o de kɔnɔ. Barça biru daminɛ. Voilà 72e minute sanga 72 na Lewandowski ale bɛna don. Donc sanga 77 na fɛn min ye u ka requin, le requin Ferran Torres ale bɛna cɛlu ji bɔ k'a dafa. Donc 2-2 an bɛ to o de kɔnɔ fo sanga 91 na sanga 90 ka faranga kelen fara kan Lamine Yamal ale bɛna tiri ɲɛnama dɔ kɛ 18 kɔfɛ n'a bɛ voilà 3 ani 2 ye an bɛ to de kɔnɔ. Ferran Torres bɛna ka cɛlu 2nan don sanga 90 farankan 4 na a bɛ ban 4-2 an b'a fɔ FC Barcelone u ka nin dolan ni ɲana kosɛbɛ kosɛbɛ u ye sebaya ɲumanba sɔrɔ Atletico kan o b'a to olu bɛ to tête kan Espagne kɔnɔna na yanni fɛn kuncɛ yɛrɛ cɛ sabula u ka match kelen bɛ retard la dolantan min kan ka kɛ contre Osasuna awɔ o bɛ retard la an b'a fɔ Barça tagacogo ka ɲina kosɛbɛ. I ɲɛ bɛ Lamine Yamal la cogo di? Ne yɛrɛ bolo k'a fɔ n ko Barça ni Real tun bɛ ka jouer. Real bɛ k'u cɛsiri. Oui, effectivement. C'est leur combat. Alors que oui. N dabali banna. A bɛ mɔgɔ dabali ban. An y'a ye réseaux sociaux caman kan. Mɔgɔ caman ko ko Barça ye Atletico ci mais ko Madrilènw de bɛ kasi la. A kuma cayara kosɛbɛ. An b'a fɔ vraiment Barça ka équipe ni ɲinanama. Barça ɲinanama cɛ o cɛ min farati. Kuma ka ca. Bi dɔgɔyalen bɛ 7 don. Équipe nin ka ɲi kosɛbɛ. N'an bɔra yen an bɛ taga Italie olu ka tile 29 na Genoa Lecce o banna 2-1 ka taga Genoa kanu na. Udinese bina Hellas Verona ɲɛkɔrɔ 1 kanangolo. Monza Palerme 1-1 fɛn min ye Milan AC seba sɔrɔ comme ka o banna 2-1. Torino Empoli 1-0. Venezia Naples olu dɛsɛra ɲɔgɔn na funufo. Bologne ale ye 2 kanangolo kɛ Lazio la. Roma Cagliari o banna 1 kanangolo. O kɔfɛ sa fɛn min ye Atalanta ale bina Inter de Milan ɲɛkɔrɔ banna 2-0. N'an bɔra yen an bɛ a kuncɛ Bundesliga la fɛn min ye St. Pauli ale ye seba sɔrɔ Fenam ka 1 kanangolo. O kɔfɛ sa Werder ale bina Mönchengladbach ɲɛkɔrɔ 4-0. Union Berlin Bayern olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1. I bɛ a jateminɛ fɛn min ye Augsburg Wolverhampton o banna 1 kanangolo. Wolfsburg o banna 1 kanangolo. Fɛn min ye RB Leipzig ale seba sɔrɔ Dortmund ka 2-0. O kɔfɛ Bochum Eintracht Frankfurt o banna 3-1. Fɛn min ye Eindhoven ale seba sɔrɔ Helsinki ka o banna 3-1. An b'a fɔ o de bɛ kɛ ka Europe dolantan kuncɛ kosɛbɛ. Farangaw b'e bolo? Bon faranga kun tɛ yen nɔ an bɛ alamɛbagaw fo kosɛbɛ u ka kulomajɔ n'u ka danayaw la u ye dana mun ta k'a d'an kan inshallah an b'u fo la donc ka an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala ka sunkalo in labanko ɲuman yira an na. Ami. A ganna dɛ. A ganna kosɛbɛ n'i ye tile jate minɛ an b'a fɔ ko ma nɔgɔ k'o fara sɛgɛn kan sabula nafolo ko k'ale tɛ jamana kɔnɔ a ko ka ca an bɛ dugawu kɛ Ala ka sunkalo musaka nɔgɔya dutigi bɛɛ ye seli fɛnɛ bɛ ka ma don seli musaka Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye. Sunkalo ko kɔni nɔgɔyara sa. O nɔgɔyara ka ban. Voilà an b'a fɔ rendez-vous o tɛ dɔwɛrɛ ye ni Ala ma baasi kɛ alamisa n'o kan ka bɛn ni kalo tile 20 ma ba Maliba ani Comore bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min ye Maroc dugukolo kan o kɔfɛ tuguni lundi don ani u kan Centrafrique fɛnɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka aigliw ye Ala k'u jɔyɔrɔ ni tinti bɛɛ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ wa an ka émission an b'a ɲini aw fɛ émission ninnu émelen kɔfɛ a ka partager kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye an bɛ courage sɔrɔ baaraw tagabolo la a bɛ sankɔrɔta di baaraw ma aw k'an bɛn wagati wɛrɛ Mifa Production ale ni Ondu TV sanfɛ.